anga foli ni walimandon be aw ye jamuga inte fo aw munu ko aw munu ba irana sanga ni wakati ka fo jamuga in kera sababu ye aw ka fen chamando sirabankan bolika ola bi ambe anga jamuga wuli mada kene kan ambe protection civile konnala alni jugu kera zunza e ba fo akulu fla kaja bi mali kona bela jelen ba donga fo protection civile be baramuna anga jamana kono ni accident kera le mo folo ye munu be se terrain kan wala sa kata deme do banaba toma wala bi ambe protection civile konnala ani directeur adjoint me ñogon fe amna bi wole mada kene ñanama ya ñogon fe ambi fo directeur kada ka isona ka nga wele jabi kada ka ambe barage ro chamando ambe bolboli chamanku no fe wala sa ñiningali munu bambulo ko tangula ka se ka jabi di lajali kelawma nga a chamantu ka dayelanye angon mo bla minam kono ni bane ka kuna fundilaw bisimila o bayira ka fo ebe baram na ita don walma I jelenti ka bara kono o ba to bi banga kuna fundilaw la bisimila yam bisimila jaranye ambi fo dante foli muna alhamdulillah aw bismillah protection civile nyamoka sokona aw na li jaranye abu yanama ambe mina ala ko diama amina rabbi ok amna ni gal damna ni muye be ba do nga fo protection civile a baraka chan e mo be chamambe adoni accident ani tasma jeni ani ali ji fana ni mo tora ji la be mo boy na fo kolon na ni fon mais nanga ni gal folo be mu no fe yalma e awga intervention bamako konna la clé kono est-ce que awbe nombre exact do ala c'est-à-dire que clé kono awbe beaucoup akam nge bamako kono wala sakata demendo mo ma accident kera mo munu ye accident soro kata demendo uluma alhamdulillah mba awfu ka télévision so me shirif la mba la même ba beladjili na la je ba beladjili fu dante fuli mina e ye ni ngali min kena sa yani ngai ni ngali jabi nyere bena fo ne jonni pour que an la même ba an la je ba ka se ka do ne colonel Tchekura Samaki ne directeur général protection civile directeur général adjoint protection civile la Bamako ya Mali be protection civile de Kudu Bamako ya ye ni ngali min kesi sa o jaranye kadaka ni koma ambe bo chien juli clé kono kata mo sécurité o kuma ka jam doni o be dépend wakati la be dépend buna na madu fananga famia chula kada ka folo kasara kasara e fenyi ambe se ka fo kasara e fenyi femi na be dépend fen chamana adluren do fen chamana folo buna hadama de yere chugoya be dépend ola flana wakati fanan chugoya be dépend o fanana sabana siraba chugoya be dépend o fanana sabana jama chaya chugoya comme ni jate meka on yere baraya dimanche duyan ni konyo dunyi mo ko klunga dundu seli don no fana klunga dunyi mo fana bo dundu ni jate mine kula a jate ka feken doni sino dokun bamako gansan protection civile be boli minke dokun kono abese chien keme saba ani koma katasi fo keme nani masunya we bamako droni kasoro ne akibala mamme kosebe ni tu protection civile man sirène mangame o tu ko bare be bulu mo diabète ko jugu do grand mais bio kelen no ambulo guitare fonkai alhamdulillah yo kuma man fo o yetien kadaka protection civile mo fana ma anga bara famun kosebe ambe ba ko nyebla ko kasara nyebla o ba nga bara na be fama ko prévention kasara manake a géreli ambo fananke ni kasara fanan temena a kofe fana ambe barake obela anga bara dante kasara dromi anga bara fana mugo kalambala mugo la famia bala mugo la donia bala ube wala sa yelo kasara manake chugo mugo teseka bali ibiseka dobo ala koni wala manna kera a cheli fanga biseka dogoya chugo mi buna da madina bulla fena ambulu be bara nunke ni kasara yere kera ambe na ambe demendunke ambe mo ni lakana
ni ala ka jɛ k'u lase yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔw bɛ se k'u hakili t'u la walasa mɔgɔ ni kana bɔ cogo min an b'o fɛɛrɛ tigɛ mais ni tɛ mɔgɔ bolo a bɛ ala de bolo bon kasara kɔfɛ an bɛ min kɛ kasara mana kɛ ka ban an bɛ sɔrɔ ka ladɔnniyali ni kunnafoniw kɛ mɔgɔw la karimasina n bɛ misaliya kelen di n'o ye an b'a fɔ min ma ko inondation n'o ji walankantinɛ ka don mɔgɔw kan an b'o misaliya di samiya donda i n'a fɔ an filɛ wagati min na an bɛ wele-weleda kɛ k'a bila ka taa bɛɛ lajɛlen ma u k'u janto fɛnw na mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka samiya yɛrɛ kasara barika bonya u kan o fɛnw bɛ daminɛ sigiyɔrɔ ko la o bɛ daminɛ jitɛmɛyɔrɔw labɔli la o bɛ daminɛ hakili to ye denmisɛnw na o bɛ daminɛ ni san wulila i man ka min ni min kɛ an b'o de fɔ jama ɲɛna u k'u hakili to o la o de bɛ se ka sanji ko kasara dɔgɔya o ye ni kasara kɛra ou bien hali kasara o bɛɛ kasara ɲɛbila baaraw ye pour que mɔgɔw ko an bɛ min kɛ n'a bɛ f'o ma ko sensibilisation o sensibilisation éducation b'a la formation b'a la n'a ye jateminɛ kɛ san o san an bɛ fɛn dɔw labɛn walasa o bɛɛ ye bunadamaden n'a bololafɛn bɛ se ka tanga ka bɔ ɲangata ma cogo min hali n'a kɛra ko ɲangata kɛra a cɛli fanga bɛ se ka dɔgɔya cogo min o bɛɛ bɛ anw ka baara la. ok aw ka baara kɔnɔna la komi i ye samiya fɔ an bɛ ka don samiya kɔnɔna la n b'a dɔn o fana bɔli fanga ka bon ni wagati kɔrɔlen ta ye ou bien u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na samiya wagati aw bɛ bɔli min kɛ don tɔw la ani samiya ta yalima u bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na walima dɔ ka ca ni dɔ ye. u tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan samiya mana don u bɛ dɔ fara risque kan n'a bɛ fɔ ko farati u bɛ dɔ fara o kan ka d'a kan samiya fɛ anw ka sira caman bɛ yan an bɛ boli a kan mɔgɔw bɛ boli u tɛ boli hakili la o ye kelen ni sanji barika bonyana mobilitigi tɛ yɔrɔ jan ye sanji jukɔrɔ o ye filanan ye an ka bolimafɛn caman bɛ yen samara ɲɛnama t'u sen na n'a bɛ fɔ ko pneu o pneu tɛ dugukolo minɛ n'i ye fɛɛrɛ minɛ a bɛ se ka kasara lase i ma o mana tɛmɛ ka bɔ yan an ka sanjiw mana wuli fiɲɛ bɛ wuli o fiɲɛ wuli bɛ se ka yiribolo fara ka bin sira kan mɔgɔw bɛ na don a la o bɛ kɛ kasara ye kuranjuruw bɛ se ka tigɛ ka bin ji la denmisɛnninw bɛ don ji woyota in na a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o kasara fana lase ayiwa jiboli sira min bɛ anw fɛ yan jateminɛ yɛrɛ y'a jira ko mɔgɔ caman sigira yɔrɔ min na mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ ou bien mɔgɔw ka hakɛ to fantan sigiyɔrɔ tɛ i tɛ se ka taa bɔgɔso jɔ jiboli sira da la k'i bɛ mɛn o kɔnɔ o kasaraw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o de la samiya intervention ka bon ni tilema wagatiw ta ye. ok i ye kuma dɔ fɔ samiya wagati ka ta ka bon ni tilema tɔw ta ye maintenant nin baara ninnu na aw ka intervention bɔli ni donni na jumɛn de b'aw sɛgɛn kosɛbɛ. alhamdulillah min b'anw sɛgɛn kosɛbɛ o ye bunadamaden ka faamuyabaliya ye ka d'a kan an bɛ ladilikan minnu fɔ jamanadenw ni fasodenw bɛɛ lajɛlen ni ladilikan in labato a ka ca ala fɛ kasara bɛ dɔgɔya nka mɔgɔw tɛ ladilikan in labato o ye kelen an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw ka faamuyali a ka gɛlɛn parce que n'i ye sɔrɔ o sɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛkun sɔrɔ de ɲɔgɔn tɛ. ok accident aw bɛ taa accident caman na accident caman bɛ kɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min a bɛ taa a caman assister maintenant wagati laban in kɔnɔna la accident jumɛn de kɛra ko a ye aw yɛrɛ ɲɛkɔrɔse ko a tora e hakili la k'a fɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a la a kun de ye walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ accident kojugu don mun bɛ f'u ye u ka baara kɛ n'o ye u ka siraba sariyaw bato walasa accident ko ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo di accident jugu jumɛn kɛra laban in na mun tora i hakili la i bɛ se ka mun fɔ lajɛlikɛlaw ye. alhamdulillah accident jugu kɛra mun tora ne hakili la hali dɔgɔkun tɛmɛnen dara min kan kasaraba dɔ kɛra segu sira kan a tora ne hakili la kosɛbɛ mɔgɔ caman ni tora a la o de la a bɛ fɔ mɔgɔw ye hakili sigi de ɲɔgɔn tɛ mobili boli tɛ peresinnan ko ye surtout ni bunadamadenw ni dulonnen don i la o ye kelen wagati tɛmɛnenw na tasuma wuli dɔ kɛra yan citerne jenina f'a pɛrɛnna ka mɔgɔ caman jeni a don a jouera ne conscience kan mais ne ka baara ye kasarafɛn min i bɛ san 20 san 30 bɔ baara diɲɛ baara o baara la i bɛ dege fɛn caman na mais n'i kɔni tiɲɛlen i tɛ dege o la o kasara tiɲɛ yɛrɛ la a ye n tɔɔrɔ voilà filanan so bin min kɛra Banlɔni na tiɲɛ yɛrɛ la
a jouer ka mabbe ma ko sebe ko kadaka ambe sharia mun fo no tula batula kacha ala fe so inti bi ali siternta ambe sharia mun fo mo wi siraba kola atela batula mala batul note akasara tunti sinna nga ambara mo la famille ka gele la famille ka gele ibi pma sinon depuis protection civile in kerela ambe bela nyini na beka famille mu mena ni kasara juguya ibisika munke wala sa kasara ka kumbe ibisika munke hal ni kasara kala a tieli fangate bunya ambu ladili kan o fo mugowi kam mugo la kala kam mugo la famille nga anga mugo ka famille akagele yano ni la famille geleara est-ce que jamana nyamo fana manga fere utige wala sa kada ka jamana nyamo fana ka bara de ka jamana diun lakana ni famille geleara bara fen na beke a nyebla bara beke no la famille na kera ka fo la famille rete fenya est-ce que sanction mangana a kofer alhamdulillah o kuma nye kuma sebe ni jate mineke anwa jamana e fantan jamana e kele mo ka sorote mimbo ni kibo dunin dawtun kuma ka chadoni o ye kele buna da madin be kardo hali ala sharia la ala ko an yere kan an ni makara ambe fon fenge gien kono bi an yere ku ni makara ni ni iti shinin soro fika bi makara an kan ko de don ko siraw mine wala sa do se ka bo an ka kasara ok ne aw sira terenga afta accident to mununta auka yetani auka famille accident aka jugu bolma fen jume mo ma anga jamana kono kosebe ou bien bolma fen mo jumo ga chala kosebe anga jamana kono aka intervention na alhamdulillah ni anga intervention reta kulaje kasara kacha s'inflama fen de fi kosebe kadaka mo chama be moto boli jamana ko tabul hakilla yo de fi ngi be fen fen ke bi yere joro folo yeni kana simo ko rema burma fen sen flaka kasara ka bu anga jamana kono katme bela jilenga no temna ka boy transport en commun abe foni ma jamata mobile nu dugu franchewla olu fana nga kasara ka olu ka kasara ka chadoni nale chien kele o cheli barka ka bu ni moto tigu ni ne ka so tigu ka chien tan ok abe sira nunu chaman do Bamako konna la yano kada ka we fen of wa fo ko zone accidentogène e wati yoro munu accident ga cha est-ce que Bamako konna la aw kelen ko yoro nunu jate na be se ko fo la jali kala we o la wo blaw kuna no sira o yoro nunu na ku hakli tu yoro la ka dobu ka vitesse la anga yoro djumon ye accidentogène ye et puis ali sira djumon fana be mu accident ga cha ko aw ka intervention ka cha o luka alhamdulillah ne afi sira do be an sira chaman be Bamako ya mu accident ga cha o sira la jelibugu sira o ya sira do ye kata kulukuru sira fe accident ka cha o sira kan ni bora e fana ba ko lala ba ko kalaban sira kele kata kabala kalaban koro o sira kele o accident ka cha dugu kono lala ya sira do be an olu fana accident bola comme la fiabugu sira ma chama ibe accident so o sira nunka mo abe accident nun do ala kalbandi nyefo tala ne hakilla ibe ala deli nyuma mbore ka baraka dala tugo mi nyuma ka sistoti bamanan ko ni presira tugo ibi sigikida o janto yerla o de koroko kay iye feno fo igo sanji koro mobile boli aka gelen kosebe tiando aka gelen kosebe kada kan sira kan ni bolma feme bolla ni ye fere mine aka nga joli mu ge distance de freinage be jenyari ole ri aka dan romna abe pine be kolomolo ga temoka o la mu be ke tuguni o de ka distance de sécurité jenya ani fere jumon kan ga ke wala sa a accident ko se ka no alhamdulillah we kuma mo fo nya fo nga kuma damne kono ngo mi akoko kasara mi turan hakilla ko so ko sayna kar do accident ke segu sira la oluka accident chayate do re ni fo bul ma fembul ko jugu yadu ni wakati samia do no fle tuko mi no de kuma fi
sinon ka bɔ yan ka taa Kayi ka bɔ yan ka taa Segu an ka poste bɛ nin sira bɛɛ la ka taa n'i bɔra Bamakɔ yan n'i ye Kayi sira ta n'i bɔra Bamakɔ yan k'i bɛ taa Kayi n'i sera Kolokani an ka poste kelen bɛ yen pompiers sigilen don Kolokani n'i tɛmɛna Kolokani kan n'i sera Jema pompiers sigilen don Jema o tɛ poste fila ye n'i sera Nioro du Sahel fana pompiers bɛ Nioro pompiers bɛ Goki Mali frontière la n'i taara Kayi pompiers bɛ Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔ n'i taara komi i bɛ taa Sénégal Djiboli pompiers bɛ yen n'i jiginna ka na fan dɔ fɛ Keɲeba pompiers bɛ yen n'i nana o goudron kelen fɛ ka na Kita pompiers bɛ yen Kati fana pompiers bɛ yen an y'u sigi ten walasa di kasara kɛra ka teliya ka se pour que n'i kɔ a la ka na cogo min n'o tɛ n'i ye o sirabɔ kasaraw n'i y'olu jateminɛ a bɛɛ ye kariw ni fɛnw ka accident ye caman ye mɔgɔw ka sunɔgɔ walama mobili y'u kɛɲɛ walama minfɛnjugu minbaga bon o caman de ka ca la n'an ye Segu sira ta sisan n'i bɔra Bamakɔ yan an ka direction bɛ Sogonikɔ poste dɔ bɛ Ɲamana no sisan n'a b'a fɔ o ma ko Tabakɔrɔ logements sociaux poste dɔ bɛ yen n'i tɛmɛn'o kan n'i sera Kɔnɔbugu poste dɔ bɛ Kɔnɔbugu n'i tɛmɛna Kɔnɔbugu kan n'i sera Marakakungo poste dɔ bɛ Marakakungo fo ka taa fo Segu donc pompier bɛ nin sira ninnu bɛɛ kan walasa kasara mana kɛ mɔgɔw bɛ se ka na joona joona cogo min na ka se ka dɛmɛ don mɔgɔ banalenw ma k'u lase furakɛli yɔrɔ la min ka so k'a daminɛ san daminɛ ka na bila bi la est-ce que hakilina dɔ b'i bolo accident mun kɛra mɔgɔ minnu banana ani mɔgɔ minnu tanyana accident kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi alhamdulillah hakilina bɛ n bolo an bɛ o statistique kɛ kalo saba bɛɛ b'i ka statistique région bɛɛ b'a ka statistique bila ka na mɔgɔ hakɛ min tora accident na mɔgɔ hakɛ min banana mɔgɔ hakɛ min kɛra lujuratɔ ye cɛ muso denmisɛn k'a daminɛ san joli la ka taa san joli la a bɛɛ lajɛlen bɛ anw bolo san mana ban maintenant an bɛ sɔrɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ gafeba ye walama an b'a kɛ kalo wɔɔrɔ an b'a kɛ gafeba ye k'a bila ka taa an ka cakɛda la c'est à dire an ka ministère la n'an taara ministère la maintenant ministère fana b'a a bɛ don Mali yɛrɛ statistique kɔnɔ accident ye mɔgɔ joli tora accident na ni wagati in na k'a daminɛ ni wagati k'a daminɛ janvier fo ka n'a bila nin wagati in na chiffre bɛ yen foyi t'a la i mago bɛ mɔgɔ hakɛ min na a bɛ sɔrɔ min tora accident na min banara accident na pompiers ye min ta cɛ don wa muso don wa denmisɛn don wa k'a daminɛ nin san hakɛ la ka taa nin san hakɛ la ka daminɛ na ka na tranche d'âge a bɛɛ b'a la a cɛ n'a muso a bɛɛ b'a la walima bana suguya jɔgini suguya jumɛn y'u sɔrɔ a bɛɛ b'a la kuma laban ani welekan min b'i bolo hali bi ka se an ka bolimafɛn bolilaw ma walasa ni accident jugu in bɛ se ka nɔgɔya cogo di walasa aw yɛrɛ bɛ bɔli ba min kɛ tile kɔnɔ i ko a bɛ se fo 100 ni kɔ ma caman bɛ se ka b'o la cogo di alhamdulillah ne bɛ ladilikan min fɔ siraba bolibagaw ye u ka siraba d'abord siraba fɛnw la matarafa o kɔrɔ ye tuma i ka code de la route dɔn o ye kelen i kɛra mototigi ye i mana kɛ mobilitigi ye i k'i hakili to a la ko n'i bɛ tiɲɛ siɲɛ kelen ni n'i tiɲɛna a tɛ dilan i bɛ hakili to la i k'i hakili to a la k'a fɔ ko tiɲɛli mun bɛ ka kɛ a man di anw ye an ka bɔ kuma bɛɛ ka taa ko dɔ kasaralen don a bɛ dɔ bɔ jamana sɔrɔ la kelen n'an yɛrɛ fɛn dɔ bɛ yen manda dɔ la n'an ye jateminɛ kɛ accident ninnu bɛɛ la denmisɛnnin namɔgɔ de ka ca jamana sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw ye n'a fɔra ko denmisɛnninw ka bɔ ban bɔ la mɔgɔkɔrɔbaw senkɔrɔ o tɛ baara cɛ ɲumanba ye n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana bɛɛ k'i hakili to a la ko n'i y'a mɛn pompier bɔra n'a ma taa ne ka mɔgɔ kunko la a taara n balima dɔ kunko la k'u hakili to la kosɛbɛ sari n'u ye pompier mankan mɛn u ka sira d'u ma diyaɲɛ ko tɛ an ka bɔ an bɛ bɔ ka taa an mɔgɔ ɲɔgɔn ni de kuma bɔ k'a la kisi yɔrɔ ɲini ni ala ka jɛ kɔnɔla ye mɔgɔw k'u hakili to la kosɛbɛ moto bolilaw fana u ka moto boli hakili la surtout samiya min filɛ nin ye goudron bɛ tiɲɛ i bɛ boli hakili la i bɛ distance de sécurité labato i b'i ka moto boli hakili la i bɛ sanjikɔrɔ boli dabila ni san wulila i yɔrɔ ɲini i bɛ se k'i yɛrɛ bila sécurité la yɔrɔ abri la yɔrɔ min na sanjikɔrɔ boli u ko o dabila parce que sanjikɔrɔ boli kasara ka ca
accident i binen tɛ a bɛɛ ye mɔgɔ kelen tan o tɛ a bɛɛ ye sanji kɔrɔ fɛn bɛɛ b'a la sanpɛrɛn bɛ sanji la o bɛɛ ye farati ye mɔgɔ min bɛ ɲɛ i tɛ yɔrɔ jan ye o bɛɛ ye farati ye ne b'o ɲini mali bolimafɛntigi bɛɛ lajɛlen fɛ ne bɛ boli sanji tuma hakili de vitesse hakɛ dɔ de bɛ i b'o de respecter an mana kɛ cogo cogo Bamakɔ yan an bɛ s'an siyɔrɔ n'Ala ka jɛ an ka taa hakili la an ka ɲɔgɔn faamu fana ka d'a kan ni ne ye nin kuma fɔ sisan u ka taa hakili la mɔgɔ caman bɛ o fana b'u sigi u ka bolimafɛn kɔnɔ u tɛ taa a bɛna kɛ mankan dɔw b'a fɔ karisa jɔla karisa o tɛ an k'an dusu mun ye ɲɔgɔn kɔrɔ an k'an mun ye ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛɛ ka se an ɲuman an ka so dans la mesure b'i ka mobili kɔnɔ kaban e bɔra sanji kɔnɔ i ɲiginna o ou bien i bɛ moto kan n'i bɔra sanji kɔnɔ i bɛ ɲigin fura t'o la o i bolila i ma boli i bɛ ɲigin mais an ka hakili sigi ɲɔgɔn kɔrɔ an ka hakili to siraba sariyaw la o de ka fisa an ma an bɛ Ala deli hali bi ka sara Ala k'a nɔgɔya amin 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 ya rabbi Ala ka jamana suma Ala ka jamana denw lakana amin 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 comme n y'a fɔ a ɲɛna cogo min an tun bɛ protection civile la bi ka se ka siraba kumakan welewelemada kɛnɛ sigi a kun ye walasa ka se ka bolimafɛn bolilaw ladɔnniya ani k'u lafaamuya an bɛ don min na i n'a fɔ bi accident cogoya la o la hakili la a ye caman faamu hakɛto bɛ nin kan sali Ala Muhamadu